Tɛnɛndenw jamanakuntigi sigi walima kɛlɛkɛsiyɛn nin bɛna kɛ jamana lakanali kɛrɛnkɛrɛnya sabanan ye dɔgɔkun 2 dɔrɔn kɔnɔ kalata jaabiw sereyali kɔfɛ ani Ameriki jamanakuntigi kɔrɔ Jimmy Carter ka jamana sudenw kɔfɛ. A makɔnɔnen don nin dugu nin kan ko mɔgɔ minnu bɛna na bɔ a sigida la olu bɛna dɔgɔya ka tɛmɛ Donald Trump ka fanga kɛlɛkɛsiyɛn fɔlɔ kan a san 8 ye nin ye waati min na famaw tun y'a jira ko mɔgɔ miliyɔn 1 de bɛ se ka sɔrɔ. Nga Maison Blanche Capitole lamini baralen don ka ban kilomètre 48 ɲɔgɔn na taama sira min bɛɛ korilen don ni sinsan ye minnu tɛ se ka yɛlɛ. Polisiw ni sɔrasi 25 ɲɔgɔnna bɛna baara kɛ dugu lamini na. Kana kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna sigi sow sanfɛ jɛkulu bɛna sigi dugu ma ani kɛlɛkɛ pankuru n'o ye drone olu bɛna sankolo cɛtigɛ. Donald Trump ye a yɛrɛ kisi kɛrɛnkɛrɛnya la mɔgɔ fagaɲini dɔ ma juillet kalo la jamalajɛ dɔ sanfɛ Pennsylvanie. Kalo 2 o kɔfɛ a kɛra mɔgɔfagako filanan laɲini ye ntolantan n'o ye golf yɔrɔ dɔ la Floride mara la wa ko 2 minnu kɛra janvier kalo o tile fɔlɔ n'o ye bolimafɛn fodɔn ye min ye mɔgɔ 14 faga Nouvelle-Orléans ani Tesla dɔ bingani Trump ka dunanjigiyɔrɔ ɲɛfɛ Las Vegas o fana ye famaw jɔrɔ kosɛbɛ. Capitol polisiw ɲɛmɔgɔba Thomas Manger ka fɔ la dunan 250 ɲɔgɔn bɛna na o kɛlɛkɛsiyɛn nin na.